ko ɲuman ni waati na aw minnu sɔgɔlen no ana aw bisimila ka wulana bamanankan kibara kɔnɔ la kɛnɛ min na bɛna ɲɛfɔli caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kibaraw kan. AES jamana kuranko ka ɲɔgɔnye dɔ kɛra Niger faba kɔnɔna la. Niger premier ministre Lamine Zen ale ka ɲɛmaya kɔnɔ kɛnɛ min kan AES jamana kuranko ministre olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa kuma fɛlɛ mun kan ka kɛ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kuran o ka se ka sɔrɔ. Banque mondiale ani AES jamanaw fo ka taa se Tchad ma boloɲɔgɔnma dɔw bɛ ka kɛ yaasa ɲɛta kuntalajan baaraw ka se ka olu lawaleya AES jamana ani Tchad ka o fara kan o cɛɲɛ ka jamana olu kɔnɔna la. Tribunal militaire ma olu ye kiiri daminɛ Bamako kɔnɔna nɔ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ finitigilakan minnu bɛ yen ni olu minɛna kiiri la o bɛ kiiri cogo min na ka se ka o baaraw kɛ. Sikaso minɛn taara k'a di cikɛlaw ma nakɔsɛnɛlaw ka se ka u ka baaraw kɛ cogo min na ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin sɛnɛ o yiriwali o baaraw ma. Congo RDC jamana kɔnɔna la Nations Unies yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ dɛmɛ kɛ ni o humanitaire ye olu camanba de fagara k'u to dɛmɛ sira fɛ. Amérique jamana ni Iran ye trêve mun signé halisa Liban kɔnɔna la susuli bɛ ka kɛ tile kelen kɔnɔ Israël Liban ka den 200 ani kɔ ka o de faga ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. Yaasa AES jamana sabaw ka kuranko o ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati na kuranko kɛmɛ ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ o siratigɛ de la sigi dɔ kɛra Ɲame kɔnɔna la Niger faba la ka kɛ ni Nigerkaw ka jalajɛba ye kuranko sira fɛ AES jamana ministre mun ka caw ɲɛsin bɛ kuranko ma Mali ani Burkina Faso ta olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nigerkaw fɛ yen nɔ kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ Niger jamana premier ministre bolo Lamine Mamad Zen a yɛrɛ bɛ k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna la fɛlɛw kan ka kɛ cogo di yaasa jamana sabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka se ka kuran sɔrɔ cogo min na an ka jamana kuranko ministre ni o ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare fo ka taa se Yakuba Zabire Burkina Faso kaw ka kuranko ministre ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan a yɛrɛ bɛ k'a fɔ kuran bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ ni o dɔ ye tile ye ni o dɔ ye fiɲɛ ye fo ka taa se taji bɛ kɛ ka kuran mun di ka se ka o sira ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko kuran sɔrɔ cogo la ni fan kelen bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sɔrɔ cogo sira saba bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ka se ka yakubaya ko n'o kɛra kuranko bɛ yiriwa kosɛbɛ maa mun ni ale ye kuma ta ministre tɔgɔ la ni o ye Burkina Faso kaw ka kuranko ministre a yɛrɛ k'a fɔ AES bɛ bolo mun kan bi a ka kan kuranko la an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan bawo n'o kɛra an bɛ kolo giriya kosɛbɛ bawo ko kuranko de ye sira ye sira mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka baara caman ka o la nati jamana kɔnɔna la wa kuranko gɛlɛya bɛ kɛ sababu ye ka baara camanba ka dan siri o de la gɛlɛya mun ni a bɛ AES ka denw dala bi kuranko sira fɛ ko ni nin jalajɛba in a hakilinaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni an ye an sew kɛ kelen ye kuranko gɛlɛya ko AES jamanaw kɔnɔ a bɛ nɔgɔya premier ministre ni o ye Niger premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ in kan ko a nisɔndiya bɛ bawo ko sigikan ni bɛnkan mun kɛra kɛnɛ in kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kuran sɔrɔ cogo sira min bɛ yen ni o ye tile kuran sira ye solaire éolienne ni o ye fiɲɛ ta ye fo ka taa se hydroélectrique ma taji bɛ kɛ ka mun sira bɔ ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna fara koɲɛw kan ka se ka kuranko nɔgɔya wa ko AES jamana ni an ye an destin ni o y'an ka dakanw ye sira caman kɔnɔ an ye jɛɲɔgɔnya kɛ sebaya sɔrɔ la wa ko kuranko fɛnɛ ni an y'o fara o kan AES jamana ka jɛɲɔgɔnya in a bɛ kologiriya wa a bɛ kɛ sababu ye kuranko gɛlɛya an bɛ se sɔrɔ o kan. Banque mondiale diɲɛ kurukara waribonya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ don cɛnka jamana dɔw ma ka daminɛ san 2026 ka taa se san 2031 ma Mali Burkina Faso Niger ani Tchad ani Banque mondiale jɛra ka bolonɔ bila sɛbɛnfura la ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 7 ye ka yɛrɛ k'a fɔ Banque mondiale ka dɛmɛ bɛna se jamana saba ninnu ma cɛnka jamana mun kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ ka sabu kɛ jafarawale tigilamaw olu ka wulikajɔw ye ko yaasa gɛlɛya minnu bɛ anw dala sɔrɔ ko sira fɛ ka se ka se di anw ma ka anw dɛmɛ kosɛbɛ Banque mondiale a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ wulikajɔ mun na a bɛ ɲɛsin
sifinakaw ani musow ka baarako ma hakaja ka se ka ɲɛta kundalajan sira bɔ jamana sabu kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛn'u ɲɛci fɛn ma kosɛbɛ o de ye kɛnɛyako ani kalanko hakaja maaw bɛ se ka don baara la cogo min na ko capital humain bawo ko baaradaw kɔnɔna la a ka kan minɛnw ka na baarayɔrɔ la nka baarayɔrɔ nafa ye jumɛn ye o de ye musaka mun ni a bɛ don adamaden na ko ressources humaines ko to min kan ka sigi o de kan kosɛbɛ an ka cakɛdabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛnyɛrɛye taw ni foroba taw hakaja an ka jamana ninnu kɔnɔna la sɛnɛ ka yakubaya kosɛbɛ bawo dugukolo bɛ anw baara nɔ ji bɛ yan nɔ n'a an ye an ɲɛsin sɛnɛ ma k'o bɛ kɛ sababu ye ɲɛta kundalajan ani nafolo bɛ yakubaya kosɛbɛ an ka waganɛw ka olu bugun o siratigɛ la o yɛrɛ k'a fɔ ɲɛ bɛna sin kosɛbɛ dugukoloko ma ani fo ka taa se tigɛko ni a ɲɔngo jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ AES jamanaw ka fara Tchad kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ k'a ka kan jamanaw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka cikɛfɛnw an ka se ka don ni olu ye ɲɔgɔn bara ka taa cikɛfɛnw feere yaasa ka se ka nafa sɔrɔ o la ani ka baara ka o di sifinnakaw ma n'o kɛra ko jamana ninnu denw bɛ tunga taga sira jugu minnu ta ni baaraw bɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ tunga taga ka a ɲɔngiri ani fo ka taa se an ka dugu jukɔrɔ nafolow ani an ka sɛnɛ o mun ye dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ yɛrɛ bawo ko sanu ani dugu jukɔrɔ nafolo marijana ni a ɲɔngo o mun fanga ka bon an bolo kɔrɔ o de kan ka kɛ an ka cikɛfɛnw ye an kan ka an ɲɛsin cikɛfɛnw de ma kosɛbɛ yaasa ko n'o kɛra balo o bɛ sinsin baara bɛ sɔrɔ ani sifinnakaw olu bɛ yiriwa sɔrɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ yiriwa sɔrɔ jamana saba ninnu fo ka taa se cɛnka jamanaw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fintigilakaw ka kiiriso kɛrɛnkɛrɛnni ni o ye tribunal militaire ye olu ye u ka kiiri dɔ kɛ ka sanga ni tarata avril kalo tile 7 ye u ka kiiriso in a dagayɔrɔ kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ sɛbɛnfura 3 o de tun bɛ kiiri ɲɛkɔrɔ fintigilaka minnu bɛ ni olu bɛ minɛ ko la ko minnu n'a ti bɛn sariya kɔnɔ ni tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen in a bɛ o fintigilakaw de kiiri a yɛrɛ mɛ k'a fɔ maa dɔw ni olu kun jɔn bɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ magistrat mun ni o bɛ ni tribunal in ɲɛma ni o ye Asana Dolo ale ni a ka tribunal maa tɔw bɛɛ lajɛlen olu de ye nin kiiri in kɛ maa minnu ni olu minɛna suyɛnni walima damatɛmɛ walo ani fintigilakaw ka sariyaw sɔsɔli violation de consigne ko kiiri tun bɛ ka kɛ o de kan a dɔw fana ta ye ka fintigilakaw ka maramafɛnw ta ka taa u feere walima k'u to kɛlɛdaga la dɔw ye u yɛrɛ ɲini ko déserteur ka boli ka taa sira wɛrɛw fɛ olu minɛnen kɔ olu de tun bɛ ka kiiri ni kiirisoba in kɔnɔna la ani dɔw fana ta ye nɛni jugu ye ka ɲɛsin o tɔɲɔgɔnw ma ko nin bɛɛ lajɛlen kiiri ninnu a ti to ɲaŋinibali bawo ko fini kɔnɔna la bonya ani discipline o de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ k'u to formation kɔnɔna la fɛn mun bɛ fɔ u ye ni o ye juge Asana Dolo ale ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ fintigilakaw a bɛ f'u ye de k'a bɔgɔra dɔn u ye fini kɔnɔ bonya de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ maa ɲɛkama ni o y'i ka supérieur ye ni o ye kuma mun fɔ a ka kan o kumaw ka labato nka ninnu caman bɛ yen nɔ u ye o indiscipline mun kɛ o de la u taara jɔ tribunal ɲɛkɔrɔ ka se ka o kiiri a yɛrɛ mɛ k'a fɔ maa saba ninnu na dɔw ɲaŋina ka se san 2 kaso ani fo ka taa se u bɛ amani sara 100,000 ɲɔngo ka sabu kɛ u ye baara mun kɛ ka t'u jɔ o kunkɔrɔ wa ko fɛn mun ye wulikajɔ bɛ ka kɛ halisa maa wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ nɔ ye sariya sɔsɔw la fintigilako bunakun kan ka se ka taa olu kiiri dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka taa ɲangi fo san 3 kaso ani fo ka taa se u bɛ amani sara ka u jɔ u ka walew kunkɔrɔ ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ fintigilakaw bonya ni karama ani fo ka taa se akɛw olu bɛ labɔto kosɛbɛ akɛ mun dɔw bɛ tali kɛ sariya minnu fɔra ani tɛni bonya ye mun ye maa si man ka kɛ sababu ye ka se ka jamana sariya ka a buruja i kɛra finitigi walima i kɛra civil ye bɛɛ lajɛlen kan ka sariya bato ko nin ye o kɛnɛ dɔ sira bɔtɔla ye an ka jamana kɔnɔ kɛnɛyako sira fɛ diɲɛ kurukara ye don mun ta ka kɛ kɛnɛyako donba ye ko journée mondiale de la santé ye o kɛnɛ layɛlɛmayara an ka jamana kɛnɛya tigilamaaw fɛ ka sanga ni bi alamisadonya ye avril kalo tile 9 don in kun bɛnna avril kalo tile 7 de ma o siratigɛ de la stade Madu Konate kɔnɔna la Torokɔrɔbugu maa camanba de farala ɲɔgɔn kan kɛnɛya minisiri olu ka wulikajɔ kɔnɔna la yaasa malidenw fana ka se ka taa u niyɔrɔ fa ni donba in na donba mun ko a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ k'i janto kɛnɛyako la bawo diɲɛlatigɛ baara bɛɛ lajɛlen foyi tɛ se ka kɛ kɛnɛya kɔ o siratigɛ de la ko an ka jamana tɛ to kɔ nin ko in na o de la joli sɛgɛsɛgɛw ni o dɔw kɛra jabɛti sɔgɔsɔgɔnijɛ
cancer sida kan o kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka jolidiw kɛ ka joli sɔgɔsɔgɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma hakaja maakɔrɔbaw kɛnɛ minnu y'a kumakun kɛ ko ni an bɛɛ ye an fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛya ko don ba la a bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ kɛnɛya o de ka gɛlɛn ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen a ka kan ka fara diɲɛ jamana tɔw kan hakaja diɲɛ kurukara jɛkulu min bɛ yen n'ale ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma OMS olu ye donba mun kɛ k'a ka kan an ka jamana kun ka a laɲɛnɛmaya o siratigɛ de la ni kɛnɛ sigira an ka jamana kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen wele ko kɛnɛya ko ye bɛɛ amina ko ba ye bɛɛ kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan sanuya ani bɛsɛya walew o mun ye kɛnɛya jɔsenba ye a ka kan bɛɛ lajɛlen ka o kɛ ni an ye sanuya matarafa an bɛ fama dɔgɔtɔrɔsow ma kɛnɛya o bɛ sinsin kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka na kibaru tɔw kɔnɔna la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Mopti ani Segukaw bara hakilina dɔ bilala sen kan kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye comité consultatif de sécurité communautaire sigidaw kɔnɔ lakanako bɛ se ka sinsin cogo min na u ye dɛmɛ ta k'a di maa caman maa minnu ni a ka kan o dɔw bɛ tali kɛ motow ordinatɛriw photocopieuse ani fo ka taa se bureau kɔnɔ minɛnw caman ma yaasa maaw bɛ se ka baara kɛ ni a ye maa minnu ni olu bɛ nin baarako bunakun kan yaasa ka maaw kunnafoli sigidaw kɔnɔna la gɛlɛya mun bɛ na an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka sigikafɔ kɛ baw sigikafɔ o ye damu ye an fɛ yan nɔ ni an y'a ɲɛfɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ hakaja lakanako gɛlɛya ni sigidako gɛlɛyaw olu bɛ ban an ka sigida kɔnɔnaw la banamakaw fɛ yen nɔ hakililakawra kɛnɛ kɛra ka ɲɛsin musolakaw ma musolakaw ka kalanko ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka dɔn k'a fɔ musow hakaja bogotigiw olu kan ka taa kalanso la ka sanga ni kulukorokaw bara ye avril kalo tile 8 denmasaw akademi ani kalanko ɲɛnabɔbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ko musolakaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu mun bɛ kɛ siniɲɛsigi baaraba ye jamana baaraw kɔnɔna la marali musow da kan ka don a la o kan ka daminɛ kalanko de la ko bogotigiw man ka bila kɛrɛfɛ ka u don furu la joona walima k'o kɛ n'a fɔ man ka kalan ko bɛɛ lajɛlen kan ka i hakili to la ka musolakaw don kalan na Sigasokaw fɛ yen nɔ minɛnw taara k'a di maaw ma ni o ye sɛnɛfɛnw ye yaasa u bɛ se k'u ka sɛnɛfɛnw yiriwa cogo min na minɛn minnu ni a bɛ kɛ ka cikɛfɛnw kɛ hakaja nakɔ sɛnɛyɔrɔw ɛrɛmɛ k'a fɔ maa caman tun bɛ yen nɔ minnu bɔra San ani Segu ka se ka taa nin kɛnɛ belebeleba in kan avril kalo tile 8 kunungo Sigasokaw bara minɛn minnu ni a taara k'a di a bɛ tali kɛ baganmara mɔni bɛ kɛ ni fɛn minnu ye ni o dɔw fana bɛ tali kɛ arrosoir ni a ɲɔngow la ani ka cikɛlaw ka u kɔkɔrɔma don u bɛ se ka ci kɛ nakɔ sɛnɛ baganmara ani fo ka taa se mɔni ko o mun bɛ kɛ sababu ye ka baara yakubaya an ka sigidaw kɔnɔ jango Sigaso ani Sani Segu ninnu ye cikɛ dugu ye cogo min na k'a ka kan ni sifinnakaw ka galabu fɔni k'u bila baara la ni ka baarako gɛlɛya ka o kɛlɛ gɛlɛya jɛlenya wale o ye projet ye mun bilala sen kan Kayikaw fɛ yen nɔ ka se ka sanuya ani bɛsɛya walew ka olu bila sen kan Kayikadenw bɔra kunungo ka taa jɛlenya wale ka a baara kolobon karili kɛ kɛnɛ mun kan ni Kayikaw ka marabolo ɲɛma ani Kayikaden caman kun tan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka yɛrɛ k'a fɔ an ka sigidaw kɔnɔna la sanuya ni bɛsɛya walew bɛɛ lajɛlen kungo don n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ sigidaw bɛ sanuya wa ni sanuya nana kɛnɛya bɛ sinsin Mayinakaw fɛ yen nɔ a yiralen kun don k'a fɔ ko dɔ farala cɛncɛn sɔngɔ kan nka o kɛlen Mayina mairie ye wulikajɔ kɛ ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni cɛncɛn feerelaw ye o kumaɲɔgɔn minnu kɔnɔna la kunungo avril kalo tile 8 a yirala k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ cɛncɛnko sira fɛ foyi kana fara a sɔngɔ kan bawo don tɛmɛnenw na 1000 fo ka taa se 2000 ma o de kun farala cɛncɛn sɔngɔ kan ka bɔ 6000 ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 10200 la ko mairie maaw ani cɛncɛn feerelaw ka kumaɲɔgɔnw kɔnɔ
bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ fɛn tɛ fara cɛncɛn kan n'u b'a wele ko bɛn ni bɔnbelen a sɔngɔ ye 5000 ye wa foyi kana fara o kan o de kɛra bɛnkan ye mun kɛra mairie maaw ani fo ka taa se cɛncɛn baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kɔkan kibaruya bɛna taa ni an ye Congo RDC jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye baɲumankɛ kulu ye u y'a yira k'a fɔ o baɲumankɛ kulu ka maa 300 kɔ olu de fagara Congo RDC jamana kɔnɔ Nations Unies u ka rapport dɔ senfɛ u y'a yira k'a fɔ ka sanga ni san 3 laban ninnu ye maa minnu fagara ni o ye baɲumankɛ maaw ye u bɛ taa fo maa 1000 hakɛ la o de la ko a ka kan wulikajɔw ka kɛ maa minnu bɛ kana dɛmɛ don maaw ma u ka se ka lakana cogo min na yaasa u bɛ kana baara min kɛ ni o ye baara ɲuman ye u ka baaraw ka se ka sɛbɛntiya Komorikadenw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba min bɛ olu da la bi o de ye kɛnɛyako ye baw Komoro faaba kɔnɔna la kɛnɛyasobaw bɛ grève la grève mun n'a kɛmɛ sababu ye ka degun lase kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw ma baw ko baarabila mun ni a ye kalo 3 bɔ contractuel minnu ni olu bɛ baara kɛ kɛnɛyaso la u kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko k'u ka sara ani fonctionnaires ka a bɛɛ lajɛlen lakɛɲɛ maa 500 hakɛ olu kɛmɛ ka baarabila mun kɛ Komorikadenw bɛ kule de la bibi na ka yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛyako gɛlɛn don kosɛbɛ wa banabaatɔw ni banabaatɔ somɔgɔw ko in degun bɛ ka ɲɛsin u ma baw u bɛ taa se kɛnɛyaso la maa tɛ sɔrɔ mun bɛ dɛmɛ d'u ma k'u ka furakɛli baaraw kɛ Gambi jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna procureur kɛrɛnkɛrɛnnen sigi damatɛmɛ wale ni jolibɔn wale minnu kɛra jamanakuntigi kɔrɔ Yaya Jammeh ale ka fangaw la Gambikaw ka kiri ministre yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni kunungo avril kalo tile 8 ye kunnafonikan dɔ senfɛ k'u ye procureur kɛrɛnkɛrɛnnen sigi procureur mun ni ale bɛ maaburuja walew koɲɛw la kɔlɔsili ani a kɛlɛli dɔn kosɛbɛ crime de guerre ni a ɲɔngo ko baw jamanakuntigi kɔrɔ Yaya Jammeh ka fanga waatiw la maa caman ba de o bɔnna ani na ani damatɛmɛ wale taara ka ɲɛsin maaw ma ni procureur kofɔlen a bɛ kiri dɔn kosɛbɛ Anglikaden de don Martin Hackett bawo ko a ye baara kɛ CPI kɔnɔna la ani kuru caman kɔnɔ o de la fɛn mun ye jamana ɲɛ ni o ye Gambie ye u ye nin maa kofɔlen k'a suganti k'a bila kiriko kunna a bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maa fɛn fɛn nɔ yera jolibɔn walew la Yaya Jammeh ka kumaw ka daminɛ 2015 ka se 2021 ma ka se ka a kiri kɛ maa minnu ni ɲangili mun ka kan olu ka se ka da o kan Faransi jamana yɛrɛ k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛ nafolo ko n'u b'a wele ko loi de programmation militaire kɛlɛ sariyaw u bɛna dɔ fara a kan musaka mun n'a kan ka don kɛlɛ da fɛ ko camanba de bɛna fara o kan o jaabi de bɔra u ka conseil des ministres senfɛ ka sanga ni kunungo ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛna dɔ fara u ka kɛlɛ musaka kan fo sefa wari miliyari 36 ɲɔngo k'a daminɛ san 2024 ka taa se san 2030 ma bawo kibaruya kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bagabagali ni gɛlɛya mun bɛ Faransi jamana ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma o kuma kɛlɛ bɛ se ka na yaasa ka se ka o kɛlɛ de kunbɛn ani ni kɛlɛ wulila o ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o k'a sɔrɔ u labɛnnen don o de la Faransi ye dɔ fara a ka kɛlɛ musaka in kan wa ko musaka mun u bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma o dɔ ye misiliw droniw ani fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn suguya kuraw yaasa Faransi ka se ka a labɛn ka Irisi jamana ka a kunbɛn ni kɛlɛ kɛra kɛfɛn ye Corée du Nord jamana kɔkancaw ministiri ale ye taama kɛ ka taa se Japonkaw bara hakaja Chinoisakaw fɛ yen nɔ o ni Chinois ka jɛɲɔgɔnya mun ni a b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya kun bɛ yen nɔ ko kabi san 2029 furugufurugu ni fɔɲɔgɔnkɔ mun tun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni sigiɲɔgɔn jamanaw de don ni taama in ko a bɛ kɛ sabu ye ka o furugufurugu ban Corée du Nord ani Chine jamana ani ɲɔgɔn cɛ bawo ko hakilina mun don jamana ninnu ni sigiɲɔgɔn jamanaw don ka se ka u gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan lakanako siraw ani ɲɛta kuntalajan sira caman ka se ka boloɲɔgɔnw kɛ ka o baaraw ban ko kabi septembre kalo tɛmɛnen Kim Jong-un ni ale ye Corée du Nord jamana ɲɛmaa ye a kun ma se Chinois jamana kɔnɔna la wa a kun kɛn bɛ ka gɛrɛ Irisi jamana mun na ni o kun kɛn bɛ ka ani Chine ka kow hali ni kɛlɛ tɛ yen nɔ kɛnɛ kan ka u cɛ janya dɔɔni ko nin bɔɲɔgɔn in bɛ kɛ sababu ye ka u cɛraw ka a gɛrɛ ɲɔgɔn na wulikajɔw ka kɔrɔkɔrɔya jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka wulikajɔw kɛ ɲɛta ani lakanako sira fɛ Liban jamana kɔnɔna la Israël ye susuli kɛ susuli mun n'a kɛra sababu ye alamisadon na ka jamana bɛɛ lajɛlen bila sangafo la ko deuil national u ye o tile kelen ta bi bawo kunungo tile kelen kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Israël ka susuli mun n'a y'a da Liban kan a kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 54 de bɔnɛ ani na maa 1000 100 ani maa 60 o de joginna
fɛn mun ye Israel ani Liban u ka nin kɛlɛ in na ka sɔrɔ kumaɲɔgɔnw ni bɛnkanw mugu ni kisɛ ka jɔ o mun bɛ Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na ni Israel jamana premier ministre Benjamin Netanyahu tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Liban sen tɛ o trêve in na o siratigɛ de la susuli mun n'a bɛ ka da Liban ka denw kan ha ka ja Hezbollah ni o ye kulu ye mun bɛ ka Iran dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔna la ni siratigɛ de la maaw bɛ ka ye ni k'a fɔ de mugu ni kisɛ mun ni a bɛ Iran ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan Liban ka don a kɔnɔ yaasa u bɛ se ka gɛrɛntɛ ani fo ka taa se jolibɔn k'o dabila fɛn mun ye Liban jamana kɔnɔna la Israel jamana premier ministre Benjamin Netanyahu a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɛn bɛ ka maaw bila u ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ Israel ani Liban ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ Amérique ni Iran dama don a la k'u ka se ka sigiɲɔgɔnkafow kɛ ka sanga ni bi alamisadonya ye a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn mun ni a bɛ ka labɛn Amérique jamana ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ni Pakistan bɛ ka o kumaɲɔgɔn ɲɛ minɛ o kɔfɛ olu fana bɛna kumaɲɔgɔn boloda o ni Liban ni ɲɔgɔn cɛ yaasa Liban tɛ trêve in na ko ni Iran de sɔnna Iran ka se ka kuma nin waati in kɔnɔna la ka se ka Liban don trêve kɔnɔna la ni o ye mugu ni kisɛ ka jɔ ni o kɛra olu bɛ sɔrɔ ka Liban jamana to yen nka k'a ka kan kumaɲɔgɔn in ka bila sen na joona joona Benjamin Netanyahu ka kɔrɔfɔw la n'o kɛra Liban jolibɔn mun bɛ yen ani olu bɛ ka kɛlɛ mun ta ka ɲɛsin Liban jamana ma o bɛ se ka o kɛlɛ jɔ don nataw la yɛrɛ an bɛ k'a fɔ Amérique jamana u ka lasigidenw vice président ale de bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Pakistan kɔnɔna la yaasa o ni Iran ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ mugu ni kisɛ ka se ka jɔ o ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira la nɛgɛsoboli kɛnɛba o baaraw bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Tour du Mali ye k'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 16 la o nɛgɛsoboli kɛnɛ in a baaraw nun donni kɛra ka sanga ni bi alamisadonya ye ministère min bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ o kɔnɔna la ka sanga ni a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa se a tile 18 ma Mali duguba caman kɔnɔna la nɛgɛsobolilaw bɛna u bila u fila ni dɛbɛ la minnu bɛna bɔ dugu jamana caman kɔnɔ ani dugu caman kɔnɔ ka se ka na ni kulo in na kulo mun ni o ye nɛgɛsoboli kɛnɛ belebeleba ye Mali jamana kɔnɔ ko kilomɛtiri 1600 ɲɔgɔn u bɛna o de boli Mali dugubaw la Bamako Buguni Sikaso Segu ani fo ka taa se duguba wɛrɛw ma conférence presse o kɛnɛ kan Sidi Bagayogo ni ale ye fédération malienne de cyclisme o ɲɛmaa ye fo ka taa se an ka farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka ministre Abdul Kasim Fɔnba olu ye dakuruɲɛ fila mun fɔ Keba Jalo ka kuma galamani na an bɛ taa e fanfɛ Keba ka jɛn o lajɛ. Présentation des équipes bɛ nalen an bɛna cérémonie dɔ organiser pour que ka o équipe présenter nɛgɛsoboli kanubaga bɛɛ lajɛlen na ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen na ani minnu fana nalen don an dɛmɛ a baara kɔnɔna la donc organisation an b'a a kan depuis wagati ministère kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ ministère y'o kɛ pour que baara nin bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na maintenant o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin bɛ ka siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛn ka nɛgɛsoboli commission jury n'o ye an ka arbitre ye k'a présider donc vraiment ko belebeleba ye ko nin kɔnɔna la Lozeni Sanogo ale ye formation kɛ fɔ Union cycliste international la pour que a bɛ se ka kɛ commissaire UCI ye cogoya min na donc ɲinan a ka niveau bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka tout jury présider donc ni Ala sɔnna a ma ale n'a a ka collège mɔgɔw commissaire tɔw u bɛna baara kɛ commissaire tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na en tout cas au niveau la donc o ye bɛ baara ɲɛtaga ko fɔ parce que an ka baara tɛ athlète dɔrɔn na bɛnni ye encadrement technique fana o ye an ka baara jɔyɔrɔba dɔ ye i b'a fɔ entraîneur kunda cogoya min na entraîneur b'an fɛ yan bi u ye fɛn kɛ fɔ pratiquement u tɔ tora niveau kelen pour que u ka niveau bɛɛ valider donc o fana b'a to coureur minnu bɛ na a bɛ ɲɛ u ma kosɛbɛ parce que olu ye a kalan papier kan u ye fɛn caman faamu u ye ɲɔgɔn dɛmɛ baara la donc partenaire an b'u fo a yɛrɛ y'a ɲina caman farala partenaire kan donc o b'a yira k'a fɔ ko tuuru bɛ ka taga ɲɛ. an ɲɛ b'a la événement ka ca cyclisme la o de laɲininen don an yɛrɛ fanfɛla la an bɛ k'o de ɲini an ka fédération na fédération caman b'o sira kan mais cyclisme tiɲɛ yɛrɛ la aw kan ka fo aw ka baara la parce que baara kɛra cogo o cogo tuma bɛɛ a bɛ na ni initiative dɔ ye tuma bɛɛ a bɛ na ni événement dɔ ye aw yɛrɛ b'a dɔn ko état tɛ se k'a bɛɛ financer
mais a yɛrɛ bɛ taa ka partenaire ɲini minnu bɛ se k'aw dɛmɛ ka se k'aw ka événement fɛnɛ kɛ état b'a ka partie kɛ mais a b'a dafa ni partenaire fɛnɛ ka appui donc vraiment aw kan ka fo o la kosɛbɛ ka aw encourager bon an ka laɲini yɛrɛ o de ye ka ni fédération ninnu hali bi fédération bɛɛ lajɛlen ka se ka continuer a la je sais que de plus en plus an bɛ ka professionnalisation fɔ hakili la de plus en plus n'an bɛ avancer o fɛnɛ la o fɛnɛ bɛ se ka na ni niyɔrɔba ye bi fédération ninnu kɔnɔna la an ka se ka avancer n ko n b'a fɔ cyclisme bi k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ k'a fɔ k'i bɛ nɛgɛso boli o dɔrɔn tɛ valeur de b'a la hakilina dɔw de b'a kɔfɛ donc o bɛɛ hakilinaw ni valeur minnu b'a la o de an bɛ fɛ o de ka don an ka denmisɛnninw ka dusukun na donc ne ko n b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to a la n'a bɛ se ka journée porte ouverte organiser k'a yira mɔgɔw la cyclisme yɛrɛ ye min ye mɔgɔw bɛ se ka na ka kunnafoniw sɔrɔ a la k'a dɔn a bɛ kɛ cogo minnu na ka baaraw kɛ o kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ hakili la fɛnba ye an ka jamana kɔnɔna la o ni jeunes fanfɛla la parce que farikolo ɲɛnajɛ fɛnɛ kɛra de walasa jeunes ka se ka u fari bɔ ɲɔgɔn na mais u bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ a la mais u ka se ka fɛnɛ ka sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a la parce que n'i ye sport daminɛ bi sport nafa bɛ sɔrɔ a la mais n'aw nafa sɔrɔ yɔrɔ an y'o de kuma fɔ o de y'an ka professionnalisation ninnu ye an ka hakili to olu la kosɛbɛ o bɛ dépend fédération na mais état fɛnɛ pɛrɛlen don k'aw accompagner o sira fɛ donc ka aw fo aw ka baara la k'aw ka partenaires fɛnɛ fo parce que partenaires bɛ na a bɛ état ka dɛmɛ de dafa kosɛbɛ parce que état n'i y'a jateminɛ bi fédération minnu bɛ ka accompagner a ka ca ni 37 fédération ye hali ni 54 fédération de bɛ yen minnu ka activité prioritaire bɛ yen k'an bɛ ka continuer k'olu appuyer a ka ca ni 37 ɲɔgɔnna ye 37 fédération bon n'a fɔra ko k'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ u ka activités bɛɛ lajɛlen na a ka gɛlɛn état ma parce que budget limité len don mais k'a fɔ ko partenaires bɛ na minnu bɛ fédération dɛmɛ an bɛ partenaires encourager o la kosɛbɛ walasa u k'u cɛsiri a la parce que a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ donc an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri ka fédération de cyclisme accompagner surtout a bɛ baaraba minnu na. an ka bi kunnafoni bɛ kun cɛ nin yɔrɔ nin la k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don